an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛ bi kunnafoni lasɔtuma bi araba ye araba min na bɛnnen bɛ nazara san an balada k'a fɔ kalo filanan février kalo don bi o tile kɔnɔntɔn ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'a sɔrɔ ye arajaba kalo ye an balada k'a fɔ jate la bi o tile 7 ye san kalo 7 don hijira san 1443 san dugo de bi kɛ ala ka ɲɛ ka dama bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ kawlana ka fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔ ka fɔ mali ministre ɲɛma ale ni ambassadeur ni y'a sɔrɔ lasigiden minnu bɛ yan n'u ye sigili minnu kɛ ni ka se k'a dɔn mali yɛrɛ an bɛ ka taabolo jumɛn de la ministre ɲɛma ye kuma min fɔ la fasoden caman ye kɛ nisɔndiya yira o sen fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi wulikajɔba minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u bɛ sen na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ hali bi fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kan ka tigɛ bi an ka jamana k'a bila basigi minɛ kɔnɔ na ka mali ka kelenya yɛrɛ ka se k'o sabati kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min ye ka dɔn ka fɔ wulikajɔ ye an baladan ka fɔ lakana bilama yɔrɔ dɔw la yiralen bɛ ka fɔ bi na kɔni yɔrɔ caman na bi ko wulikajɔ bɛ ka kɛ jamana lakanabaw fɛ ka se ka jamana bila minɛ kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni papa ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan ka fɔ min ka dɔn ka fɔ an ka jamana ministre ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Dr Shokal Kokala Mayiga ye ale n'i ka dɔn ka fɔ lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ wele bilal'u ma u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kuluba jamanatigi dagayɔrɔ la o sen fɛ mali ministre ɲɛma dama dogo a la wulikajɔ minnu bɛ bi n'i y'a sɔrɔ jamana in mɔgɔ b'o la bi n'o de kan ka taa sira ka ɲɛsin an ka jamana ma an balana ka fɔ baara min kɛra fasoden dɔ b'u hakili da sen fɛ min alu tungara ka taa bila Adama Jongo olu bɛɛ lajɛlen b'u hakili da ko sen fɛ ko in kɛra cogo jumɛn de la an k'u lamɛn wala ka kuma kɔnɔna la a ye a sɔnni si kosɛbɛ k'a fɔ ko n'i ye Faransi nali lajɛ jamana in kɔnɔ ka se bi ma a ye fɛɛrɛw bila 5 ans fɛɛrɛ min b'a to Mali na tila ko misalasu ye mun ye a selen Kidali dɔn d'a ma a ma sɔn Mali finitigiw ka tugu a kɔ fo ka taa se a ye sanga min kɛ Kidali ma mɔgɔ kelen kɔrɔ dɔrɔn de bɛ Kidali o kɛra sababu ye ka jamana fanga bɔ o kɛra sababu ye ka ni kura dɔn ma mɔgɔ kelen kɔrɔw la o ma mɔgɔ kelen kɔrɔ dɔw yɛrɛ ni jatigɛwale tɔn mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ ko fɛn bɛɛ b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Faransi ŋana man ɲi ka taa Mali marabagaw fan fɛ a ŋana man ɲi Mali ka kelenya la a ye kuma ninnu a ye fɛn fɛn fɔ a ye sinsin bere ka kuma fɔta bɛɛ a ye dalilu di a bɛɛ ma kuma ninnu ngalontigiya ka gɛlɛ Shogel min ye premier ministre ye a ye ni ɲɔgɔn ye labɛn yaasa ka nɔgɔ bɔ kow la parce que kɔsa in na fɛn min tɛmɛna Mali ni jamana damadama ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Danemark i n'a fɔ Norvège i n'a fɔ Faransi yɛrɛ donc a kɛra sababu ye bon bɛɛ bɛ k'i ta fɔ mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn hakilina kelen min bɛ ambassadeur la bi donc an bɛ se k'a fɔ a y'u wele de ka na perepere di Mali bi ligne kura minnu kan bibi na Mali kura bɛ sira kura min kan ko o de yira a y'i sinsin a ka kuma in kan n'i ye jateminɛ kɛ taa ni ka segin bɛɛ lajɛlen na ko Mali tɛna sɔn jɔnmaya ma bilen ko teriya ye tiɲɛ nka ka yɛlɛn kan kan terike ko Mali tɛna sɔn ma bilen a ka kuma taa ni ka segin caman a y'o de yira ani a ye hakililajigiw fana kɛ ka fɔ yɔrɔ minnu na teriw minnu ko k'o ye Mali teri olu fana ye Mali di ka don ji kɔnɔ yɔrɔ min na a da sera o bɛɛ ma n'i ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ i b'a ye k'a fɔ u k'u mako de bɛ Mali ɲɛmɔgɔw k'u mako de bɛ kuru min b'u hakili la k'o de ci an baladan ka fɔ ni tun ye ali tungara ka taa se Adama Jongo u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi ni lafiya u bɛna sira min fɛ ala ka Mali bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn ka fɔ wulikajɔbaw an ka jamana ma tɔ to ka yirala ka fɔ gɛrɛntɛ taara ka ɲɛsin an ka jamana waati min na fasodenw ye wulikajɔba kɛ an baladan ka fɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka yira ka fɔ ko Mali tigɛ foyi ye ni malidenw ta tɛ o wulikajɔ minnu kɛra min ka dɔn ka fɔ dɔgɔfɔrɔɲɛ tɛmɛnen na n'i y'a sɔrɔ a laban kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka jamana kɔnɔna Bamako Mali faaba la o sen fɛ kulu minnu yɛrɛ bɛ n'i y'a sɔrɔ u ye wulikajɔ in de ka se k'a sigi sen kan maa ɲɛma dɔ b'u hakili la di an ka dɔw lamɛn. Bubakar Sidibe ne bɛ baara kɛ CNT la bi an ka wulikajɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ fɛ dɔrɔn Faransi ka
Mali lafiya kɛlɛ bɛ ka janfajugu min siri Mali la k'a yira Faransi la dɔrɔn Maliyɛn denw an b'an ka jamana fɛ an bɛ farafinna n'a a lamini bɛɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira Faransi la ko bɛn ni gɛlɛya de bɛ yan mara de bɛ yan ladamu de bɛ yan an tɛ mɔgɔ nɛni an ka bɔli kun ye dɔrɔn k'a yira u la o de ko an b'a fɛ an ka jamana ka lafiya ne sewale ye jama in yele a diyara ne ye parce que ne yɛrɛ ka jama welelen tɔn min bɔra n'a fɔra ko Korema ne ye o mɔgɔ 4 ye n'u ko 4 vice président donc an y'a laɲini kɛ bi ka bɔ k'an fanga fara Maliyɛn tɔw ta kan pour que k'a yira jamana kɔfɛ mɔgɔw la k'a yira Faransi la ko an bɛ don min na ko bi an bɛ fɛ an ka Mali ka lafiya k'a yira CEDEAO fana na ko u ka juguya o tɛ foyi bɔ Maliyɛnw ka bɛn ni keleya. Mais Zoumana Diabenta, vice-président du MCATT, membre du M5 RFP, bi wuli ka jɔ n'i y'a ye a nana kɛ Coupe de l'Afrique la a kun a kɔrɔ ka ca a bɛ ɲɛ b'a la monument min a dédié de farafinna de la o ye kelen ye wuli ka jɔ in an bɛna jira tubabu n'u ka acolytes Faransi n'a nɔfɛmɔgɔw u bɛ politique lankolon min na farafinna kɔnɔ u k'a dabila u ka bɔ farafinna kɔnɔ farafinna ka se ka lafiya bi mobilisation y'o de ye kɛlɛ kun ye mun ye Mali a n'an peuple frère africain minnu bɛ yen u k'u yɛrɛ bɔ Faransi ka jɔnya juru la u ka se k'u yɛrɛ ta filanan ye mun ye anw ni Faransi population tɛ ɲɔgɔn na an ni Faransi ka politique lankolon min n'u b'a k'an ka jamana kɔnɔ an n'o de bɛ kɛlɛ la fɛn o fɛn filɛ kɛnɛ in kan yan nin bɛɛ ye patriotisme de maa ma bila ka taa maa ci wele bɛɛ nana n'i yɛrɛ de ye Maliyɛn y'a dɔn bi k'a fɔ min ye fasoko ye politique sabanan ye mun ye anw b'a jira Faransi la bi u ka Faransi la minnu b'an fɛ n'o ye Barkani ye u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ san 9 u bɛ an fɛ yan ta ma bɔ sisi ma bɔ an ni Irisiw bɛ baara min na kalo 3 anw ka sɔrɔsiw bɛ cogo min na bi ɲɛdimi don kɔdimi tɛ u bɛ kɛlɛ min na kɛlɛkɛminɛn n'u wasa a b'u bolo Irisi dilanw ka jɛ bi la ko tɛ n'o de digi bɛ Faransi la Faransi u ka taga n'u ye gouvernement politique kuma wɛrɛ ta ka na min y'a dɔn anw ni u ta bi kɛ o 5 nɔnɔ anw 5 basi an bi jɛ k'a ɲami ɲɔgɔn na k'a kɛ bɔlini na bɛɛ b'i ta min n'u y'o dɔn don min na u bɛ na o n'an bi jɛ ka baara kɛ mais tant que Faransi m'o dɔn fo Faransi k'a dɔn de Mali fɔlɔ ɲɛmaa minnu bɛ yen ani bi ɲɛmaa kelen tɛ Faransi ye Mali ye Mali ye fo Faransi responsable k'o de dɔn fo Yves Le Drian k'o de dɔn fo François Paradis k'o de dɔn fo Macron k'o de dɔn k'a dɔn k'a fɔ Mali tɛ Faransi ka bila la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Korema kɛrɛnkɛrɛnyana minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kuluba min ni fasodenw fara ɲɔgɔn kan ka bɔ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔ na maa ɲɛmaa dɔw ka kuma tun u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya u bɛna sira min fɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ bi bi na wulikajɔw bɛ sen na jamana lakanabaaw ka wulikajɔ kɛ ni ka kungo minɛ jamanadenw bɛ kule la yɔrɔ caman na k'a fɔ bi ko lakanabaliya min bɛ yen ko ka se ka taa wulikajɔ kɛ ka fu siri lakanabaliya in dan na o baara minnu bɛ sen na u bɛ taa yɔrɔ caman na o kɔfɛ jadewala tigilamaw an b'a lɔn k'a fɔ hali sisan yɔrɔ dɔw bɛ yen u b'a la k'u kun bɔ yen dɔɔni dɔɔni kunnafoni y'an sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na min ye tugu ale ɲɛfɛ ko bɛlɛ wɛrɛ dɔ b'o yɔrɔw la ye an ka jamana lakanabaaw u kan ka fɛɛrɛ balile tigɛ nin yɔrɔ ninnu na ko tuma min i ka dɔn k'a fɔ ni jadewala tigɛ n'u wɔlɔ wulila k'u camanba talen bɛ u daga o yɔrɔw de la dɔw ka fɔla suma minnu minɛ o suma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ y'o minɛ maaw la wajibi la k'a fɔ ko jagaw k'u b'a la k'o baaraw kɛ wa o yɔrɔw la ye ko suma dɔw bɛ yen ni wulikajɔ kɔni kɛra ni waati kofɔlenw na ka se ka fɛɛrɛ balile tigɛ jamana lakanabaaw ka se k'u kɔtɔrɔmabɔ ka wulikajɔ kɛ ni ka se ka nɔbɔli ta ka ɲɛ sumaka dɔ bɛ dɔ la min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye bi n'o sabatira dama ka se ka dɔ fara ka dama an b'a lɔn k'a fɔ ko minnu b'o yɔrɔw la yen u tɛna dan kɛ dɔw ka fɔ la ko a kɛlen bɛ bi kabini lakanabaaw kɔni ye nin wulikajɔ in kɛ n'i y'a sɔrɔ ye kɛlɛtigi maaw u kɔni ye wulikajɔ daminɛ dama ko jadewala tigilamaw yɔrɔ caman na u tun bɛ ka maaw sɛgɛn ye u bɛ ka taa ye u yɛrɛ ma de k'a sɔrɔ hali lakanabaaw ma s'u ma k'o sababu kɛ wulikajɔ minnu bɛ yen u ɲɛ b'a fanga na dɔw ka fɔ la kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ bi lakanabaliya min n'i y'a sɔrɔ o tun bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ ka kɛlɛ yarabi ala k'o se di an ka jamana ma jamana in k'a bila basigi ani lafiyaw minɛ kɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔ na ɲɔnɔ marabolo kɔfɛ Masina marabolo kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko Zanangɔrɔ yɔrɔw kɔfɛlaw la ko wulikajɔw ka kan ka kɛ nin waati ninnu na lakanabaaw fɛ hali bi o yɔrɔ ninnu na ko jadewala tigilamaw kɔni ka dɔn yɔrɔ dɔw bɛ yen bi bi na a kɛlen bɛ bi e ka dɔn u tɛ dogo o yɔrɔw la kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ wulikajɔ ka se ka kɛ k'o yɔrɔ ninnu fana ka kunda yen nka n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la basigi kɔni k'o bɛ cogo an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kulu min b'an ka jamana kɔnɔ na n'o ye conseil économique social an b'a lɔn k'a fɔ o ma ɲɛma n'i y'a sɔrɔ e ka dɔn k'a fɔ Yakuba Katile min ye ka dɔn k'a fɔ san o san février kalo ntɛnɛn fɔlɔ olu bɛ to ka fara ɲɔgɔn kan dɔ de kɛ tile 15 bɔɲɔgɔn ka se ka wulikajɔw kɛ an ka jamana kɔnɔ na fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ mun ni mun de kan ka kɛ mun bɛ majɛ ani mun kan ka dafa kɛ ka se k'o ka fara ɲɔgɔn ba ye ni k'o kɛ lajɛrɛ ye a koromo kɛrila fɛ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔ na Yakuba Katile yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Yakuba Katile, conseil économique social et culturel président.
Bon, somo landase do sabu ange constitution no e Mali constitution ay institution mi sigi no kama conseil économique social culturel landala sanwosa ni kalo no e février kalo ya ndene folo uga kanga session que session mina avec le temps d'uruke nyinanta ambo de cadre konnana kuma be fe menga bela jele ba nonga ko ange jamana abe toro konani wati jan ne wati ni ntago gelela keteme wati were taka sabu sanction minu nana do asengoro ay ke fe mi malien ay bela jele wili ki joyseka ni fe men kero cadre konona na aga kange miri ni tasita ke blaw yoro fablaga ka laje fe men kange ke ude konona na yala sala fi abse do jamana de mo le temps nduru ngona na kuma minu mena ke apma sembala bolen ko fala tuni ambe transition de la yini yake yeleme do fe chamana fe minu me sa bisa ma yin konna na ya ye ka foko anga démocratie avec fluide ala avec chien do ala amoyen ke pour que yelemo bisi ke chumi yala sa jamana de me la fi aka sa wati o wati ne election be ke manga kura kele kura mimna ni toro were jamana ma fana mai donc angela nyinu na miri ke kange ke nimbela jeleka o de ko son secteur minu no e département no chargé lendo o ko nyenyini na o refondation ani o ministère de be nyoko feta ake alera ke kanke anaga technicien ni fe nge kange fo taxi no fe no konnana yala sa fe nge fo conseil économique mo yo go se ka famuya nyini kale minu ne bo konnana ni jabe wora menadi aba to on fana be bala no ya mbulu parce que on debe chere jamana kono sanwosa jamana kono ni jamana koka mali minu be ke ta kuma wiye jamana koka ke toro nu gelea anu ke la nyini fe minu ke se ko do na e gouvernement ke hakilla do akella nyini fe mi abse ka to kuma fo chugo abe no ya mbulu la nyini fana na mi na ba fa ke famuya li biseke ko ola o de ko so ko mai na ni session daele la ambe barakada alisa alaka atibe ko nyima ala ko jirana awni che amalo den ka fo ni te yaguba katlika nya fura chugo mina Franyonga mimbe ni yasuru bara obesina femenda kadanga jamana na laka blo mene kono nambura ye droit de l'homme kerenene kadoka fobuna dama de nga hake o tokotoli barao e ka dawlu mau uye franyonga ke ni ka seka demseni do kerenene ma biso bonyango kulu suka ni ka ba ma keme fla ni akonywa ne pukera ubiseka fereka chiko mena ka seka mau yere bla uka hake mwi abiseka so ka barako ka seko nogoya kanani o bara soro nogoya yasaka pretke dama Bouakar Jim aleba ko nyema la aleba nyefo angalame to wala la je kuyemuye o komi anga to yemuye ambe almadion wake matrafali ambo barawke ambala abisa sans fla sans sababo bo anga hakila ya ye bon chaque fois on le bala anga fereke ka ambe donia munu soro ka di demseno ma demseno fona be sika anga kuma ka on la se chogomna parce que malika bo ali ni organisation ba keme dongo do l'organisation keme de be sigi senga atseka kuma on la se bo demseno fa ye bi sininya sigi demseno ye o hugum le konna na ay demseno bisaba sugandi demseni keme flaka demande la ay demseni bisaba sugandi pour que ka seka ta anga kuma kan lase ananga barake chugo ay aramandiyo ka hakebe seka don chugo mina mo munu yerate sigilente duba konna na akeku kun folo yore flana yemuye pour que demseno ka seka u yereta bara tabulo la ka seka u yereta critique tabulo ku tanu blado c'est-à-dire aramandiyo hakebe ta tabulo mna o kofe abseka ke demseno yera u abseka ke sababu yera u biseka bara soro asienfe en fait mo chama be mu bisika deme la sanfe bon o de ya akun fly be ba do mo chama be wa fo ko ne to karsayin haketa wasani ga lo yi haketa iga hake mu e figa do o hake kele mu bo gun de ko na ni formation la si demsen bisaba mu sigira wana ga chogo fana bisika se demsen ba yiri ga o chama ma amalo de ka fo ni tu Bouakar Jim kaye afra chogo mina yarabi ala mi wuli ga joye kaseka buna dama de kerene na jamana kona na nganta bulo do no kira ayere ba don misega ninge go ya kumba di alaka blas baba mene kono nambura yi ambalona ka fo police territorial ni kuma chalembe o puma mi furade ma chamande ka famia walima chamambe ikado ulube ka ke hakla do ka soro ko ala tibla mene kono na Abouakar Siri Fomba Sente Mai aleba dado ala angalame police territorial mona fu kuba yele ma chogo police municipal ledu atete ka kena fo milina mi kumena jamana fara kabeta o kadri fe mo to lo aboté brigade ledu c'est comme les baba de Bamako brigade de vigilance c'est le 3e niveau de la sécurité ali marfa arrêté duma alu te mo ka quarantaine contrôler ube blade meru kono et puis ube assermenté ube tout kale jiju nyekoro o ya expliquer maintenant na be mo ko amena fo de na fo mi kume azawade akinala ko ka police
police territorial sigi ka dugu fara ka jamana fara bɛɛ k'i hakili sigi k'a fɔ ko tɛ se ka kɛ Mali la Asimi tɛ se k'o kɛ anw tɛ se k'o kɛ o yamaruya tɛ gouvernement bolo jamanadenw ye kuma min fɔ u ko assise nalen an bɛnna mun kan ko le Mali était un état unitaire décentralisé laïque a ma fɔ ko un pays fédéral donc police territorial fédéral kɔnɔ o tɛ se ka marcher donc mɔgɔ kana na nin don ko la ɲɛ b'a la mɔgɔ bɛ ka ni ko wa k'u taara Rome dɔrɔn ko papier min signena k'u nana police territorial dɔ la ni bɛ depuis le 20 mai Muktar Wani ka gouvernement de ye nin proposer maintenant a kuma bɛ fɔ ten kɛ pour que k'a yira i n'a fɔ k'an bɛ fɛ k'an da don accord ko kuma na sinon hali ni accord avancement don gouvernement a tɛ se k'o kɛ ka ban an sera yɔrɔ min na minnu bɛ kuma caman na a sema ni a fɛnw a fɔra k'u kana n'u ka cɛdenw ye an b'o de makɔnɔ fɔlɔ o ma kɛ communes ma créer région n'o opérationnalisera au moins 40 directions techniques o kan ka na o si ma kɛ e b'o polisi i b'o sigiyɔrɔ jumɛn a bɛna baara jumɛn kɛ hali n'i ye jateminɛ kɛ Bamakɔ district yɛrɛ a bɛna bɔ maire commune 6 maire commune 2 maire commune 3 maire o bɛ dabila pewu Bamakɔ bɛ kɛ district kelen de ye maire kelen de bɛ maire tɔ fɛn bɛ commune fɛn fɛn la a bɛɛ bɛ kɛ maire délégué de o bɛ kɛ arrondissement de kɔnɔna na donc Bamakɔ yɛrɛ statut bɛ yɛlɛma a filanan il faut que mɔgɔw k'a faamuya ko administration o min tun seginna kɔfɛ n'o ka contrôle tun bɛ kɛ posteriori o tɛna kɛ bilen o jamanadenw bɛnna o de kan o c'est-à-dire maliyɛnw kana na ni fɛn dɔw fɔra an ka nin baarabaden u kana ta ka sama ka sanga fɛn dɔ ma tasuma fɔli tɛ da jeni mais an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na ye u ka bila u kunkolo la ko nin kuma minnu bɛ ka fɔ ni minnu bɛ k'a yira Rome ta la Rome ta an y'o analyse kɛ k'o ban an balodan k'a fɔ ni tun ye Bakari Sidiki fɔba kan ye CNT ma don o kɔfɛ an ka ministre ɲɛmakɔrɔ n'i y'a sɔrɔ o ye Musa Mara ye ale yɛrɛ a ye maire kɛ police territorial ko kuma min bɛ sen na Musa Mara yɛrɛ e min ye maire kɛ e b'a faamuya cogo di ne ye maire kɛ police territorial in kuma bɛ fɔ en réalité an degelen don a la déjà jamana in kɔnɔ n'i ye district ta k'a lajɛ bi Bamakɔ kolo dɔw bɛ u b'a fɔ ma ko brigade urbaine de protection de l'environnement o bɛ district la ka ca ni san 20 ye police territorial ne ka faamuyali la o de don fɔlɔ duguma polisi mɔgɔw kɛrɛfɛ polisi nka minnu bɛ CNT a sariya bɛ s'olu de a b'a dɔn polisiw yɛrɛ y'a fɔ k'olu yɛrɛ t'a dɔn ko min bɛ sariya in kɔnɔ donc ne y'a faamu cogoya min na a bɛ se ka kɛ o sɛbɛnnen t'a kɔnɔ débat n'a kɛra bɛɛ k'a ye min b'a kɔnɔ min t'a kɔnɔ bɛɛ bɛ bɔ a kalama n'a ka ɲi jamana ma n'a ma ɲi jamana ma CNT mɔgɔw b'o fɛn ciya olu b'u ka vote kɛ o kan ou bien u b'a bila kɛrɛfɛ o kan o de la démocratie ye assemblée parlement de ye démocratie an ka an wakiliw kɛ olu ye pour que bɛɛ ka bɔ a kalama aw yɛrɛ fɛnɛ kunnafonidilaw aw ka taa o débat suit parce que fɛn caman bɛ fɔ sariya kɔnɔ fɛn minnu tɛ tiɲɛ donc n'aw yɛrɛ débat suit papier ka di aw yɛrɛ ma min b'a la aw yɛrɛ fɛnɛ tɛna se k'o ɲɛfɔ ne kɔni bolo an kana presse nin ko in na an k'an sigi ka lajɛ puisque n'a sariya ma voté o kɔrɔ ko foyi tɛ mais n y'a faamu cogoya min na n y'a fɔ ten min bɛ yen ne ma texte ye an b'an sigi ka olu ta makɔnɔ. an baladan k'a fɔ ni tun ye Musa Mara kan ye a fɔra cogo min na k'an ka na kɔse bila ɲɛsen ɲɛ ka wulikajɔw kɛ min ye ka dɔn k'a fɔ k'a ko bila jateminɛ minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn da ka d'an ka jamana na ko ne na ala ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ CNT maaw k'u sigilen k'a yirala k'a fɔ ko kalo 20 ko n'i ye jateminɛ u ka baara min n'a kɛra ko n'i ye jateminɛ k'i ka dɔn ko miliyari 20 bɛɛ lajɛlen kɔni taara ka ɲɛsin CNT ka kɛtaw ma ka don CNT da fɛ ko k'a sɔrɔ ko CNT yɛrɛ ko n'i y'a lajɛ ko sariya si tɛ yen min bɛ jɛn n'a ye k'a fɔ k'u ka sigi k'u bɛ ka députéw ka wari de ta Useni Amion Gindo ale y'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. CNT warijɛ la o bɛ mun ta carte de téléphone ani essence minnu bɛ d'u ma n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ça vient environ à 2 millions 200 comme ça n'i y'a kalo 20 u ye sariya kelen jumɛn ta mun ye Mali bɔ mun bɛ se ka kɛ Mali ma hɛrɛ ye. Je veux savoir sur 20 mois CNT ye wari mun ta mandat fɛn fila i b'a sara 10 milliards fila. Sur les 2 ans, c'est un budget d'environ 20 milliards. Sur les 2 ans. Sariya jumɛn taara CNT fɛ mun sera ka kɛ Mali ma hali maliyɛn bɛ mun kalama. Ça fait ko kuna wolo fɛn. Donc il faut nous expliquer ça d'abord. O de kan ka ɲɛfɔ an ɲɛna fɔlɔ. Yani ka ko wɛrɛ boloda. An ma tila nin na an ma se ka nin ɲɛfɔ fɔlɔ aw bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ boloda. C'est ça le problème. Il faut qu'il nous fasse le bilan kalo 20 in kɔnɔ mun de kɛra. Taabolo ye jumɛn ye i bɛ taa mɔgɔ bilasira i t'a ta fan dɔn wa i bɛ mɔgɔ bilasira i tɛ mɔgɔ min ta fan dɔn o bɛ se ka kɛ cogo di sariya foyi tɛ yen mun b'a fɔ ko conseil kan ka député ka sara ta normalement o tun kan ka sariya dɔ de ta parce que sariya min bɛ yen a fɔra député o bɛ sara député de dɔwɛrɛ kama tɛ parce que député base dɔ b'a la mɔgɔw bɛ taa lakunu minimi n'u ka ordonnance ye n'a ma wuli k'a di a tigiw depuis u ka du kɛnɛ na u bɛ commencer k'a fɔ voilà tiɲɛ wɛrɛ an tɛ élu yan élection wɛrɛ bɛ se i b'a sɔrɔ yan donc tu es obligé. C'est pour ça. C'est pourquoi on donne ça aux députés. Nous, c'est des conseillers. Charia Mbe a fait des députés de ou l'un des députés. Ou bien qu'à voir quel est ou bien qu'à donner Charia Jumé. Ou Charia Temala. Donc, si demain quelqu'un leur en veut, ni à dire dans la famille, c'est qu'il faut avoir une baisse. Parce que tout simplement, ordre de recette de quai, parce que base légalité, vous pouvez s'arrêter à nous. Il n'y a pas de base légale. Mais honnêtement, en tout là, en B, Jamana, quel est le nom fait? En te fait Jamana ka fara, parce que en fait, ou le
ka jamana fara fara ka jamana den jugu yira ka bɔ jamana den ɲumanw na alors que u bɛ ka fɔ minnu ye jugumanw ye moi je pense que don tɛmɛnenw na olu ye faso den ɲumanya yira ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan an bɛ ɲɔgɔn dɔn. an baladan k'a fɔ ni tun ye Useni Amiya Gindo kan ye ko dem ɲɛma an bɛ dugawu kɛ an ka jamana fɛn o fɛn bɛna ni bɛɲɔgɔnya ni basigi lafiya ka ɲɛsin Mali ma Ala ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ bana min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ sɛgɛlɛbana ka se k'o kofɔ a baara daminɛ ani sisan cɛ mun ni mun de kɛra kɔnɔ n'a sanama bɛ cogo jumɛn de la Dr Cheikh Umaru Kulibali b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. a ka ca ni san 30 ye sisan Mali y'a kan di diɲɛ kɛnɛyasoba n'o ye ka bana dɔw kɛlɛ k'o si latunu donc sɛgɛlɛ kɛlɛli k'a si latunu Mali ye a kan di o la quoi o hukumu kɔnɔna na san o san an ka région ni an ka district kɔnɔ ni sɛgɛlɛ kɛ bɛ kɛ dangarikɛyɔrɔ minnu an b'u fara ɲɔgɔn kan kɛ hakilijagabɔ kɛ san tɛmɛnen baaraw kan minnu ɲɛna minnu ma ɲɛ surtout jɛfana kɛ bolodali kɛ san natataw la pour que vraiment an bɛ se ka dankari kɛ sɛgɛlɛ na cogo min na ka bɔ an ka sigida la an bɛ bi hukumu min kɔnɔna na o bɛ san 2021 ta hukumu kɔnɔna na quoi donc an ye baara minnu kɛ san 2021 kan an bɛna hakilijagabɔw k'o kan sisan après an bɛna minnu boloda san 2022 sɔrɔ kɛ hakilijagabɔw k'o kan c'est à dire kɔlɔlɔ min bɛ sɛgɛlɛ la bamanan bana in yɛrɛ de bɛ wele ko jiginɛlankolenya bana c'est bana min don a bɛ mɔgɔw de minɛ baarakɛyɔrɔ la sɛnɛkɛyɔrɔ la et puis a bɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ o ye an ka sɛnɛkɛyɔrɔ ye quoi yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ yɔrɔw ka jan n'olu bɛ kɔfɛla la a bɛ dankari kɛ o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ quoi en général a bɛ mɔgɔw minɛ wagati min fɛ o ye samiyɛ baarakɛ wagati n'a dun y'i minɛ se ka taa baarakɛyɔrɔ la maintenant a kɛlɛ bɛ hukumu min na an ka jamana kɔnɔna na depuis 1991 a kɛlɛ daminɛna jamana na a cas min bɛ Mali la a kun ka ca ni 16 ye mais mɔgɔw ye kɛlɛw boloda ka kɛlɛw boloda fo ka na se san 2015 ma a nana tunu bunadamaden kunda an ka jamana na san 2015 duuru dɔrɔn de yɛlɛ an ka jamana na o kɔfɛ ka taa 2015 la fo ka na 2020 na fɛn bɛ ye bunadamadenw na kosɛbɛ mais o san 2015 ni dɔwɛrɛ mɛ ye duuru kɔ bunadamadenw na kelen nana ye wulu dɔ la an ka sigida dɔ la n'o ye Tomiyan dugu dɔ ye Segu mara la maintenant k'a tɔ fana san 2015 la sa fo ka n'a bila ɲinɛ na san o san vraiment a bɛ kan ka bɔ wulu la kɛrɛnkɛrɛnnenya sigida naaninan quoi c'est à dire cercle naaninan quoi Masina cercle Marakala district Tomiyan cercle ani Jɛna cercle maintenant min fana nana kɛ ka faraw la ni o ye an kamana gan dɔɔni o kɛla depuis san 2020 a tuguni a tilara ka na bɔ Mɔgɔnibugu na kelen na bala ka ye den dɔ la Kɔnɔbugu Barawuli mara la san 2021 fila fana tilala ka na ye Marakala dugu dɔ la n'a bɛ fɔ Sanzandeng mɔgɔ fila la quoi donc ça veut dire que a kɛlɛli hukumu na Mali la sa non seulement a bɛ bunadamadenw na mais aussi a bɛ dabɔw la quoi parce que n'an ye ɲinan data a hakɛ ye mɔgɔ fila ye bunadamadenw na ani daba 17 o daba 17 na 16 de bɛ wulu la kelen bɛ jakumaw na. an baladan k'a fɔ ni tun ye Dr Cheikh Umaru kan ye bana min ni daba kuma la yarabi Ala ka bana in Ala ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na n'an bɔra ye kulu dɔw bɛ olu fara ɲɔgɔn ka yɛrɛ ka fɔ cikɛ ka sɛnɛ yɛrɛ ka se ka ta ka yakubaya u bɛna ka sababu kɛ kɛnɛba dɔ sigi ni Ala sɔnna ma juma don tile fila kɛnɛ don o kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ cikɛ yɛrɛ kan ka don yakubali minɛ kɔnɔ cogo min na o y'a kunba de ye o fulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kulu min bɛ yen n'u bɛ ka baara in sigi sen kan o ɲɛma Mohamed Kulibali ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Banga forum agripreneur ye min ye c'est ka Sénégalais bɛɛ lajɛ ani minnu bɛ entreprise kuraw créer minnu bɛ technologie kuraw la minnu bɛ technique kuraw créer pour que ka se ka Sénégalais dɛmɛ u ka production kɛ ka ɲɛ ka tila ka n'a feere Bamakɔ kɔnɔ bon hakilina minnu nana an ka baara ye communication de ani événement organisation c'est que an ye domaine caman lajɛ ka lajɛ sisan domaine mun nafa ka bon Mali kan kosɛbɛ donc comme an bɛ se communication an bɛ événement organisé au domaine ninnu kan donc o de la an fana an recherche kɛ an ye sɛnɛ kɔni a bɛ 20% de ta an ka économie na an bɛna ko bon nous en tant que jeunes an bɛ se ka na ni min ye c'est que on n'est pas expert en agriculture mais an bɛ se communication mun na an bɛ nin événement in kɛ forum natural avec nos contacts qu'on a an sera contacter mun sɔrɔ domaine tɔw la donc ka essayer k'a lajɛ comment est-ce que an bɛ se ka olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di pour que ka se k'u ka entreprise dɛmɛ quoi a bɛ kɛ juma don le 11 février tile 11 ani tile 12 don fila de don an ye jama bɛɛ lajɛlen de wele parce que Sénégalais bɛ yen mɔgɔ caman bɛ fana minnu bɛ fɛ ka wari don entreprise agricole la u taara a bɛ kɛ cogo min na u taara n'u ye wari don a la est-ce que a wari bɛna tiɲɛ est-ce que u bɛna wari sɔrɔ tuguni donc an olu fana wele an ye patron baw wele minnu bɛ entreprise ni domaine wɛrɛw la minnu bɛ fɛ ka caman dɔn a la fana minnu bɛ fɛ fana ka solution dɔw proposer fana Sénégalais ye parce que Sénégalais bɛ to ka sɛgɛn u bɛ to ka degun problème dɔw bɛ yen problème mun ka ca i m'a fɔ ma donc voilà donc technique caman bɛ yen technologie caman kuraw bɛ
ben munum se de quoi en fait man ben on exposition ben standou bala donc stand chama bala stand mun be ara 60 stand yi wa bon standou fana varele no donc munum be maraîchage ke ru ben éleveur ben munum technologie fana kono ru fana ben donc exposant ka chan quoi exposant be tekelen donc exposant chama bana ken et puis conférence ou fana ben conférence ou fana thématique ou ka chan thématique mun be ara chan wolon fly donc les fla ne mo na epsira yala stand yon che les conférences do RC라 no ka di epsira to laje epsigi sigi abaro ke fana fait man be ni bina be client no fere ambaladen ka fo ni tu es Mohamed Koulibaly kanya fura choko mina bara intedore de kaseka wuliga joke chike ere kaseka sene yakubaya ala kablo mine kono nambura yi ambaladen ka fo nyonde me nangi labi obi shuse kaburdola ka wuliga joke jama ma jaga daji tuma minga abi nyigi mi kulwe jamana jola bera yele ki gap tufa dengele da no kera anga yini fe biga sorofe mi ka do ka fo communicato Bamako marayoro nani na o député fla Moussa Maraka fara Hassan Siribe kan olu ya yire ka fo nulu kera député uga sara ko nu jeni do ka kadi uga cikdala ma ma kera ni na ka se ka de menyo olu yire be se ka mawre de me choko bina o bara min da mena nu fe tiendo député ameni utuyo da mena udana seranga una tabelela ali bi bara imbalaka ke fo de me ba were usoro ka fara olu yire ka se ka bara yakubaya dogo frère temena wuli ga jaw kera ka se ka ma do be ka do olu yire ta ka se ka dumoloyi ademyo yin ta ka nyesuru ma kokura o kene ka munu ye demain soro o doba ka shira di angolame na udini sistem tora anu jera ka ko anga ke ka bara ke ni na kuluni nunu tira ka anu na jia kuluna anga ke ka bara ke ka anu no anga ka su dungola anga ke ka ni mo ka ke waro o ko dilani ba anga ko kakila ka tuke jamana ala ka hadin tilu ka sigi la ko ni jamana ko den ki nyan tunga fa ala ko anga jamana ko ko anga ni ko ni dal sabarga da parti ya ma yare ali min gara sababu mani kan jere min kenen kakila ka jenna ko ko ka ame do ke ala ka yela ma kan ala ka tangora ta di yela ma amalona ka foni tuye munu ya soro o kofe munu be ni asoro yere de kera so ene ka jamu ka sarako ka baraka député flado kele asani ale reba shira di anga san lame neto asan sidi na foli be mayombe na foli be communicat dombe ni hakilla na 2020 Moussa Marane ne tume campagne na communicat konna la aya ira mugola ka fo na pasira ni ala sona ma anjara saraw ko amba ke kesu do kono ka jeune mi muso ka projet financier parce que on bolo politique lié ka mogonya mawe de contraste akilna ina na tuni mo bishegi mi Moussa Insoro ka lo tan shegi konna la peu près parce que ali assemblée chilien me doni santé kono ne ko me jen sarako ko ay mo yam do fana soro ko mi ngono mu commencer ka ande no awaka sigi sangare bibi na anye BOAD fana ka deme soro wari mancha ni a jate ne million saba do kalo la million telen ta chien fla million saba awaka ki sangare do na la o ka ba sara million nani anitla bon ni a o fa no kan a tese ka mali bela bon o de kama e wolo le dabla mo ma mun se ka ande mo BOAD mi ke o ba to am se ka bo communicat kono ka mali bela wasa vraiment ina faya parce que nere do wi munu pe million tan ko na folo la biuga wa kemo wa la travail faut que ces millions tan ko donc vraiment on nimisi wasalendo ka jewari ko abigilenda on politique rek kele ki wale mam ke kayira donc ni politicien ki makata ka wale may rawte politicien ambalona ka foni tu Hassan Siribe kanye ani député min be ni asonu de baranke Moussa Marayo ye ni ya mentenga logma shugo flake ma belelwa de tiga Moussa Mara ale kuma mi fo sen fe amese kana Moussa Mara no fe Moussa Mara mi fo ofle communicat député ou Hassan ni nere onye laidu mita 2020 nangera député assemblée wari mindama ameji akoka wari keka maude me demsen ani musokulu pour que vous assurez parce que ambado anga jamana a problème folo e demsen wa barako ani musokulu kase ku de me ka assuré ko o barami ala ya ndeme ka damne en fla mogo sorola ka andeme folo no e Bokar Sidiki Sangare ya me kosa ina banki belebele bado ne abe fama ko Banque Ouest Africaine de Développement Afrique clé bien fa jamana o farle no nyon kanka o banki ba sigi o banki ale sigile be Togo mais Malien be baraka kono donc Malien do ba kono lu sababu la awanga ni bara en communicat kono a kibaria sera foi kibaria sere ko ani bara nyuma o ba la je o be se ka andeme o ye million duru ci ama ka teme communicat merife o ye mi doro ka en tester madoni baren yana na kunchera era la fawra bse ka ba kono minte o million duru e minte o deme o le la nyem bamba min kan 600 ambe kan chesre krengrene ala aw munumbe deme soro la fon fe ayo chesre
aw tɛ ka baara in kɛ aw yɛrɛ ye aw bɛ se k'a fɔ aw bɛ ka baara in kɛ jamana yɛrɛ an mago bɛ nin baara sugu de la bi dɛmɛ ka kɛ directement maaw sigilen bɛ yɔrɔ min na ka tɛmɛ commune fɛ ka tɛmɛ village fɛ ka sɔrɔ a ma tɛmɛ gouvernement fɛ o dɛmɛ sugu de bɛ ka daminɛ tan anw y'a tu tigɛ mais dɛmɛbaa wɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ min tɛ anw ɲɛ maa fɛn fɛn bɛ fɛ ka nin dɛmɛ in kɛ maa fɛn fɛn bɛ fɛ ka nin ɲɔgɔnna baara in bila sen kan bɛɛ k'a kɛ parce que Mali sini maliyɛnw de don k'a ɲini commission mɔgɔw fɛ an b'u fo ka baara kelen na nka u kana ɲina siɲɛ wɛrɛ maa 80 ni kɔ min ye dɛmɛ sɔrɔ depuis a daminɛna kalo 18 kɔnɔna la u k'a ɲɛfɔ an ɲɛna o maa 80 ni kɔ in lahala jumɛn bɛ u bolo bi baaraw ɲar'u bolo baaraw ma ɲa u bolo u sera ka yiriwa u fana sera ka maa wɛrɛw dɛmɛ u ye baaraw wɛrɛw créer an mago bɛ o kunnafoniw na o de fana b'a yira an dɛmɛbagaw la kɔfɛ depuis kalo caman an bɛ sira min kan sira ɲuman don donc commission mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la APEJ yɛrɛ n b'a ɲini aw fɛ aw ka baara kɔ kan an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ minnu bɛna dɛmɛ sɔrɔ ala k'a k'u ma hɛrɛ ye ala k'a k'an ka commune ma hɛrɛ ye ala k'a kɛ jamana ma hɛrɛ ye ala ka jamana dɛmɛ ala k'an bɛn ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛnɛ ma an y'a daminɛ tuma min na an y'a faamu joona joona anw ye politiki tɔn ye n'an m'an janto sigana bɛ se ka don a la parce que politiki bi na mɔgɔw tigɛlen don a la kosɛbɛ o de la an ye kulu dɔ sigi kulu min tɛ yɛlɛma ten tɔndenw ye APEJ b'a kulu kɔnɔ commune ka denmisɛn kulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'u b'a fɔ ma ko CNJ local olu b'a kulu kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ banques kɔnɔ olu dɔw b'a kulu kɔnɔ mɔgɔw caman b'a kulu kɔnɔ minnu t'a la an ka commune kɔnɔ denw ye minnu t'a politiki mɔgɔ ye kuma tɛ k'a fɔ ko yɛlɛmadenw olu de bɛ dossierw lajɛ u bɛ sugandili kɛ wa n'u ye sugandili kɛ an b'an ɲɛ tugun ka chèque signer an n'u bɛnkan de o ye k'a fɔ ko ɲininkali b'a la sikasikanin b'a la k'a ye karisa fara k'a ye karisa bɔ a la o t'a la an n'u y'o bɛnkan kɛ depuis a daminɛ la o fɔlen don donc o ye min ye dɔrɔn maa o maa n'i bɛ commune nin kɔnɔ i ye denmisɛn ou bien muso kulu don i bɛ politique la o i tɛ politique la o i bɛ yɛlɛma la o i tɛ yɛlɛma la o i b'i ka dossier déposer ninnu b'u ka baara kɛ n'i taara a bɛ f'i ye kun min na i taara n'i ma ta fɛnɛ a bɛ f'i ye kun min na i ma ta depuis a daminɛ la fo ka taa se bi ma u bɛ baara ko de sira kan wari mana di maa minnu ma fɔlɔ APEJ b'u former u bɛ se k'u janto wari la cogoya di n'o tile 5 formation banna de u bolo bɛ da wari. an balona k'a fɔ ni tun ye Musa Marakan ye a fɔra cogo min na dɛmɛ an balona k'a fɔ n'a b'o hukumu kɔnɔna la ala ka dɛmɛ in yarabi ka ni ɲɔgɔn yakubaya n'an bɔra yen min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kana kɛrɛnkɛrɛnnenya Beturakaw fɛ yen doso daga min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ Betura la n'o ɲɛmaa ye Sinɛ Danbele kumaw cayara o daga in nɔfɛ kosɛbɛ waati caman na ko Sinɛna ka maaw k'u kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ka don maaw ka ɲɛsin maaw ma sigida la ye o waati kelen kɔnɔna na maa dɔw wulila ka fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya musojɛkulu denmisɛnninw ka se ka taa dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen in na ka taa Sinɛ fɛ yen ka taa yira k'a fɔ k'olu ye tɔn sigi a tɔgɔ la ka tila k'o kɛ fini kan ja k'a yira k'a fɔ ko Sinɛ kɔni bɛ ka dɔgɔ baara min na bi k'a bɛ k'olu lakana wa u bɛ Sinɛ kɔ bi u bɛ Sinɛ kɔ sini yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma a maaw yɛrɛ la min ye Mariam ye ka taa se maa minnu bɛ a kɛnɛ kan an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛ sumaw b'an bolo nɛgɛ ka ni waati na an k'u lamɛn aw jɔnni. Mariam Danbele B3 an ye kunnafoni sɔrɔ ko aw kɛlen bɛ jamakuluba ye ko ka taa Sinɛ fɛ yen nɔ a ta mɛn mun na ye. denmisɛnnin ninnu de ye ne kanu kɛ ne k'u ka ɲɛmɔgɔ ye samiyɛ na an ye malo turu ani tilema in na turiko bɔ k'a tɔgɔ da ko Sinɛ kanu ala y'a ka nana ka na bonya da u kan parce que an nana fo u ka ɲuman de la parce que ni Sinɛ n'a ka jama kun tɛ anw bɛ se ka malo turu anw bɛ se ka jaba turu foyi tɛ se kelen nka u y'an kɔlɔsi an ye nin baara ninnu bɛɛ k'a ban ala yɛrɛ y'a ka denmisɛnnin fitininw de ye koyi olu nana fɔ ne ko olu bɛ fɛ ɲina k'an ka turiko bɔ ko k'a da Sinɛ kanu na an ye turiko in bɔ k'a da Sinɛ kanu na ka na foli kɛ u ka kan na yan ala y'a ka Sinɛ yɛrɛ dɔ bila ka taa di Ayidara yɛrɛ ma Bamakɔ a ka dugawu k'an ka denmisɛnnin ye Sinɛ kanu ne yɛrɛ taara Bamakɔ n'o Sinɛ ye Ayidara ka turiko caman san o denmisɛnnin ninnu y'ale kanu u sera k'ale kanu kɛ nin bonyaba in k'ale ye ani faso kama ale yɛrɛ y'an ŋaniya ka na turiko wɛrɛ d'a ma n'o ye Ayidara n'a denw foto ala y'a ka bi yɛrɛ an mana o don an bɛna foli bila o ka kan denmisɛnnin fitinin yɛrɛ de koyi an bɛ foli kɛ an ka donsow ye olu minnu jɔlen don anw fɛ yan su ni tile ani pereda Asimi a n'a ka maa bɛɛ ala ka faso ye Zuma an bɛ foli kɛ Asimi da ale bɛ k'a ka jɔ dɛ nin denmisɛnnin fitinin ninnu u ye angaliya min da hakilila ɲumanw de dɛ an bɛ dugawu kɛ. aw bɛ ka nin kɛ dɔw ko Sinɛ bɛ yen nɔ dɔw ka kunnafoni na sigida kɔnɔ na ko Sinɛ n'a ka mɔgɔw bɛ ka dagajugu de sigi mɔgɔw da la aw bɛ mun fɔ kuma la. Abilayi anw de bɛ dugu kɔnɔ yan anw bi yan fɛn min bɛ anw b'a dɔn ni Sinɛ n'a ka jama kun tɛ ɲina anw de baara foyi de kɛ ɲina foyi tɛ se kelen n'u ko paw an bɛ boli ka na ninnu de bɛ boli ka taa saya ni balo cɛ ka taa anw de kuma bɔ an ka foro kɔnɔnaw na an y'an to o de kɔnɔ ka se ka baara dɔɔnin kɛ n'i y'a ye anw ka mɔgɔw sera ka baara kɛ ala ni Sinɛ n'a ka mɔgɔw ka cɛsiri de y'a k'an ka dugu sera ka baara kɛ n'o tɛ a kuma nɔgɔ dɛ u ye kuma min fɔ nin bɛɛ ye jugu kuma de an bɛ dugawu kɛ ala kana an jugu ntanya ala kana an jugu san na ne kɔni bɛ fɛn min fɔ adamadenw n'a bɛ sigida la bɛn de ka ɲi
mɔgɔ minnu bɛ n'olu b'o dɛmɛ san olu de b'a la ka aw kɛ kɛlɛ kɛ ne bolo a b'olu dɛmɛ k'olu soutenir pour que ka courage d'u la n tɛ kuma bɛ ka fɔ Abilaye Kulubali wallahi taalahi a bɛ nkalon ye ni ninnu tɛ ɲama sɔrɔ kɔlɔn tɛ ni ninnu tɛ ɲama sɔrɔ Mali yɛrɛ tɛ an bɛ donsow fo ka sɔrɔsiw fo k'a sigi n'a ka jama fo hali bi u bɛ baara min na u ka wuli k'u jɔ u ka cɛsiri kɛ hali bi an jigi b'u ka dɛ n'i y'a ye denmisɛnninw bɛ nin hakilila ɲuman ninnu sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kun de ye fasoko di wa an bɛ dugawu Ala ka faso in bɔ bolo la don tɛmɛna an y'an ka minɛnw cɛ an labɔ jadi sugu ko f'u kana nɔfɛ ko kana an ka dugu ciya nka ni donsow kun tɛ ɲama sɔrɔ anw t'a la suɛ. Ne tɔgɔ ye Naganabo Betura la a kɛmɛ nisɔndiyaba ye anw bolo bi Betura la yan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan sabu denmisɛnnin ninnu u nana an nisɔndiyara kosɛbɛ sabu ɲɛnamaya ko n'a daminɛna denmisɛnninw na kɔni ɲɛ t'a b'o ko la an ye ko in daminɛ bi ka se bi ma wasa sɔrɔla la sabu debi waati jan fɔyɔrɔ t'anw na kɛyɔrɔ t'anw na nka bi fɔyɔrɔ b'anw na kɛyɔrɔ b'an na ka Mama Danbɛlɛ an b'o fo Soloba an b'a fo donso daga fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ Abilaye anw b'a bɛɛ lajɛlen fo i ni kandigiya i ni hɔrɔnya denmisɛnninw nana wula in na a diyara anw ye kojugu u nana ka n'u ka nisɔndiya jira anw na an bɛ Mali bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnma Asimu Goyita n'a ka cɛ don an b'u fo nin waati in na u bɛ ko caman na debi waati jan an kun sigin bɛ k'u kɔnɔ nka bi an y'a ye wasa sɔrɔla yɔrɔ caman na Farabugu an sigin bɛ ka yen nɔ ani Fabakɔrɔ o côté in na ani Dikɔ ka wɔrɛ koto sisan kɔni yen nɔ gɛlɛya bɛ yen nɔ kosɛbɛ u k'a lajɛ u ka yen nɔ fara u ka mission kan yalasa ko ninnu u bɛ se ka teliya cogo min na. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka kɛ ten ko ninnu ka se k'u teliya o bɛ kɛ sababu ye ka se k'an bila ten ni ka se ka foli ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka lakanabaaw ma Farabukaw ni Maribukaw u ka kunnafoniw kɔfɛ u ka fɔ la hali bi u bɛ foli kɛ k'a sɔrɔ ka jamana lakanabaaw taara balo d'u ma o nisɔndiya b'u la kosɛbɛ kosɛbɛ u min kɛra hali bi u b'a ɲini fɛɛrɛ ka se ka kɛ hali bi u bɛ ca min na ka belebeleba fara kan sanko dugu ninnu bɛ se ka libéré cogo min na ka se k'u kanabila pewu min bɛ n'an b'o fɔ an y'a fɔ an ɲɛna kunun ko maa caman y'an wele ka foli kana dɔw yɛrɛ b'an wele olu b'a fɔ k'an ye fɛn minnu fɔ tiɲɛ na Ala ka kan u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka tɛgɛ da kisɛ kan o ye ɲɛta ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten an kana kunnafoni cari ka fɔ fɛn dɔ kɛra ka sɔrɔ o ma kɛ a bɛ kɛ sababu ye k'an ka lakanabaaw yɛrɛ k'u bila gɛlɛya kɔnɔna na an b'u fo u bɛ baara min na bi ni faso bɔ nɔgɔla don Ala k'o sabati Farabugu bi jigi da m'u kan Maribugu bi jigi dalen bɛ an ka lakanabaaw kan wa ni Ala sɔnna ma u ka baaraw sigi sen kan ka se k'u bɔ bolo la n'o tɛ hali bi gɛlɛya bɛ ka don ka fɔ yɔrɔ ninnu na bi taa ni ka segiw kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun bɛ bolo bi. An karamɔgɔ farafinna tɔnba Union africaine u ka lajɛrɛ kun cɛra tɛnɛ don février kalo tile 7 Sénégal jamanakuntigi Macky Sall ale sugandira ka kɛ ɲɛmaa kura in ye nka kɛrɛnkɛrɛnna u da sera babu caman ma i n'a fɔ fanga dafili wale min bɛ ka kɛ bi jamanaw kɔnɔna na n'an bɔra an bɛna Faransi jamana kan makɔrɔ mara yɔrɔ min bɛ Faransi jamana kan wuli ka jɔw bɛ sen na ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ma ka sababu kɛ ko makɔrɔ ninnu k'u tɛ ka ladon ka ɲɛ nin waati in na n'an bɔra yen tɛnɛ don février kalo tile 7 Emmanuel Macron ale ni Irisi jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ɲɛ kɛ u da sera Ukraine ni mankanw ma ani ka u da sera fɛnɛ Europe lakana sabatili bɛ se ka kɛ cogo min na fɛnɛ n'an bɔra an bɛna Beni jamana kan Beni maa 9 ɲɔgɔn bɔnna u ni na ADF jatigɛ walikɛlaw fɛ bingani wale in cayalen bɛ kosɛbɛ ADF jatigɛ walikɛla ninnu fɛ u ka kunnafoni di so min bɛ yen n'o ye 7/7 ye ale de bɔra ka ni kunnafoniya di ka yira ko maa 9 bɔnna u ni na a kɛra nin dɔgɔ furancɛ yɛrɛ kɔnɔna la an karamɔgɔ to ye misɔrɔ ni ko ye dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka basi lafiya k'o sabati mura bɛ kanw na o bɛ dɔn bi kosɛbɛ Umu ka fara de yɛrɛ kan ni Ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲumandɔn jamana in kɔnɔna na an bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na jamana in basigi na lafiya Ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔna na k'an ka jamana kɔlɔsuma ni Ala sɔnna ma sini aw ni Siri Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan